Auzubillahi mina shaitanir rajim. Assalamu alaikum Ala kama morikɛ. Wa alaikum salam. Kɔri baasi t'i la? Kalanden baasi tɛ se ka kɛ ne la o. Ala kana baasi k'i la. E yɛrɛ bɛ sitanɛ gɛn cogo min. Sitanɛ tɛ sɔn ka gɛrɛ. A ti gɛrɛ walayi. Ee Ala kama morikɛ. A tɛ. Ala kama morikɛ. An ka bi walanda nin y'an balimakɛ dɔ ye. Ale ye question dɔ posé an kun. Ko ale burankɛ ɲinɛ y'a sunkalo 2 de a ma taa ni buran sukaro ye. Ko alors que sukaro da nɔgɔyara bɛɛ bɛ sukaro sɔrɔ. K'a ka taa denmuso de minɛ a la wa ou a k'a kɛ cogo di? Ko parce que o nin y'a sunkalo 2 ye ko nin ta ye bannen. Alhamdulilayi. Kalanden. Faamuyaliko ɲuman Ala k'o d'an ma. Amina rabi. Ala k'an kisi cɔ ma. Cɔ. Kɔngɔ man ɲi. Kalanden. Maa min ye ɲininkali in kɛ jamu duman? Keyita. A maninka don. Maninka. Baasi tɛ. Limanaw. A ye kuma lamɛn. A baara ci Ala kama morikɛ. Keyita kɛ ko k'a y'a den di dɔ ma. Furu la. Cɛ y'a ka furunafolo wari di. A y'a bɛɛ sara. Ɔ denmuso b'a fɛ yen. Denmuso b'a fɛ yen. Ɔ sunkalo 2 kɛra. A ma taa ni buran sukaro ye. Ko buran sukaro ma taa. Ɔ Keyita kɛ ka ɲininkali la. K'a bɛ taa denmuso minɛ. Awɔ k'a bɛ taa denmuso minɛ. Ɔ ko walama a b'a kɛ cogo di? Kalanden. I b'a fɔ Keyita kɛ ye. Ko ne ko k'a ɲɛjugu den. Ala kama morikɛ a tulo b'i la. Kalanden. Ko kɔngɔ b'a la. Kɔngɔ. A tulo b'i la. A bilayi buran sukaro di tɛ diyagoya ye. Diyagoya tɛ. Kalanden. A sɛbɛnnen tɛ yɔrɔ si. A tɛ fan si hali a tɛ Mamadu ye Bineta kɔnɔ. A t'a kɔnɔ. A t'a kɔnɔ. A tɛ Sɛngɛmade livre kɔnɔ. A t'a kɔnɔ. A tɛ silabɛri kɔnɔ. A t'a kɔnɔ. Kalanden mun b'aw bila k'a fɔ k'o ye diyagoya ye? Diyagoya tɛ. Faamuyali u ma faamuya de. Kalanden. A bilayi ko n'a taara denmuso minɛ. I b'a f'a ye. Ko denmuso ba. Dɔ fana bɛ t'o minɛ ale la. A tulo b'i la. Kuma jɛra. Ne ko. N'a taara ta minɛ ni dɔ fana y'a ta minɛ ale la. Fɛn tɛ to a bolo. Kalanden e ko a ko ti kɛ malo ye. A bɛ kɛ 2 contre 1. Ko ne ko maninkakɛ ma ko kɔngɔ b'a la ɔ sukaro nege b'a la ɔ baasi tɛ k'a ka na karamɔgɔ fɛ yen. Ala kama morikɛ. N bɛ dɔɔnin d'a ma. Ala yɛrɛ kama. Ala yɛrɛ kama. A tɛ. N b'i dɔn. A tɛ. Maninkakɛ j'espère que i ye question in faamu.